kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Dɔnnibaru labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na tarata septembre kalo tile 18 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Barabolo belebelew olu waliyalen kɔ n'o bɛ siraba dilan o b'o kibaruyaw ko fɔ. Barabolo belebele 5 bɔɲango san 2016 ka taa bila san 2018 na minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ maamagoɲafɛnw ani sirabaw olu laraweli ma a bɛna octobre kalo daminɛ ka welewele da n'o bɛ baara waleya ko fɔ o bɛ siraba dilan ko fɔ mun bɛ bɔ Kati Kolokani fo ka taa kuncɛ Jijeni a janya kilomɛtiri 154 bɔɲango a tɔrɔmɔɲɔngo o bɛ t'i jɔ CFA wari a miliyari 78 miliyɔn 400 bɔɲango. Minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ani foroba sanuya professeur Sambaso kunungo a ye taama kɛ ka taa ɲɛdama kɛ baarabolo min n'o bɛ agence nationale de télésanté et informatique médicale du Mali ANTIM a bɛ o baarabolo a bɛ o kofɔ a filɛ nin ye maternité ale dafɛ Amdalayi commune 4 na o kɔnɔna na nin baarabolo in a bɛna kɛ so ye so min ni dugumana ani sanɔso 5 bɔɲango o bɛ a sanfɛ a tɔrɔmɔɲango CFA wari miliyari 3 bɔɲango. Maison du partenariat Bamako kɔnɔ yan nɔ ale ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila bi tarata in septembre kalo tile 18 a tun bɛ hakili falen ko fɔ dɔnnibaru ɲininaw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kulu kɔnɔna na n'olu ɲɛsin bɛ ji ani sigida lakanani o lahalayaw ma ka taabolo kɛ n'o ye bɛrɛbɛnni maamagoɲafɛnw sɔrɔli an ka kɛnɛyasow kɔnɔna na n'u ko ma ko paquet minimum wash établissement santé olu kɔnɔna na nin baarabolo in bɛ ka waleya cakɛda fɛ ni o ye coalition nationale campagne internationale pour l'eau potable et l'assainissement bakuruba fɔla CNCPA ani Water Aid olu ka baara ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na. Dɔnnibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwalan aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisadani na baarabolo belebele siraba dilan o lahalayaw la ni olu waliyara san 2016 de ka taa bila san 2018 na minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ maamagoɲafɛnw ani sirabaw olu laraweli ma a bɛna welewele da kɛ octobre kalo daminɛ o bɛ siraba dilan kofɔ mun bɛ bɔ Kati ka tɛmɛ Kolokani fɛ ka taa fɔ Jijeni kilomɛtiri 154 bɔɲango a tɔrɔmɔɲɔngo CFA wari miliyari 78 miliyɔn 400 dan b'a kan a bɛ bɛn o de ma minisiriso in n'u ko ma ministère des infrastructures et de l'équipement a bɛ wuli ka jɔ la yaasa nin baaraboloba in n'a bɛɛ i ka dɔn ka fɔ siraba dilanni kofɔ ka maaw tuguli ɲɔgɔnna ko o nɔgɔya tani ka segin maaw n'u bolofɛnw o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a bɛ o laɲini kofɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale ye nin baaraboloba in ta ka kalifa minisiriso in na a bɛ se ka a waleya cogo min na u kɔni ye kibaruyaw dangɛnɛmaya k'a fɔ a weleweleda a bɛna kɛ octobre kalo o daminɛ a baarabolo olu bɛ waleya nin bɛna mɛriw baarabolo la minnu kɛra jamana fangamarabaaw fɛ Bankoni Jalakɔrɔji ka taa Safo ka taa fɔ Nɔnsɔnbugu ka bɔ Kangaba ka taa Julafundo fo Mali ni Laginɛ ka dankun u ni ɲɔgɔn cɛ la n'o ye frontière ye Kayi Sajola Keɲeba ɲinan tɛna kɛ o kɔ Yanfolila Kalana fo ka taa se Guinée frontière ma olu bɛɛ lajɛlen kɛra siraba dilanw ye ka taa se Barawuli Tamani an ma ɲina o fɛnɛ kɔ olu bɛɛ lajɛlen waleyara jamana fangamarabaaw fɛ o wulikajɔw ani o taabolo olu de bɛ sen na o de kosɔn sa siraba min n'ale bɛna bɔ Kati ka taa Kolokani de ka taa kuncɛ Jijeni a tɔrɔmɔɲɔngo a bɛna t'i jɔ CFA wari a miliyari 78 miliyɔn 400 bɔɲango a baara waleyali a kalifara cakɛda min na o de ye Sogea Satom minnu bɛna ɲɛdama kɛ baara kɔlɔsili la o ye Sera SA ye wa hakililajiginna an b'a jira o la k'a fɔ nin baarabolo minnu filɛ nin ye ninnu bɛ bila minan kɔnɔ n'o ye jamana ye fɛɛrɛ min sigi sen kan maaw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya u n'u bolofɛnw n'u ko ma nanzarakan na ko politique nationale des transports et des infrastructures a bɛ waabɔli ko fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segin o nɔgɔya o siratigɛ fɛ nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara directeur national des routes du Mali fɛ n'o ye Mamadu Naman Keita ye.
Ministre min be na ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani foroba sanuya ma professeur Sambaso kunungo a ye taama kɛ ka taa ɲɛdama kɛ baarabolo waleyali la ni o bɛ agence nationale de télésanté et d'informatique médicale du Mali ANTIM o dagayɔrɔba a bɛ o jɔli kofɔ a filɛ nin ye Amdalayi maternité o dafɛla na commune 4 na o kɔnɔna na ni sokura min filɛ nin ye a bɛna kɛ dugumana ani sanoso 5 Baɲango a bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 3 Baɲango la mun bɛna bɔ jamana wagandeba o kɔnɔna na u ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛdama kura o se ka di an ka furakɛli o ma cogo min na o de kosɔn agence nationale de télésanté et d'informatique du Mali ANTIM ale bangera san 2008 waati ni so in o de bɛna jɔ Amdalayi ale yɛrɛ nimayɔrɔ la commune 4 na o kɔnɔna na so belebele de don so belebele min n'a bɛna kɛ wasa ye ka ɲɛsin maaw ka i ka dɔn ka fɔ furakɛli ani foroba sanuya o sabatili ma professeur Sambaso ale ni a nɔkama caman u taara kunungo ka taa ɲɛdama kɛ a baarabolo olu waleyali hokumu kɔnɔna na u y'a lajɛ musow olu bɛ yɛrɛmasɔrɔ kɛ yɔrɔ minnu na a taara ɲɛdama kɛ o yɔrɔw la fɔlɔ de ka tila ka taama ka taa a tɔ bɛɛ lajɛlen ka taa u lajɛ professeur Sambaso a y'a jira k'a fɔ jamana fangamarabaw olu ka laɲini de ye jamanadenw u se ka wasa sɔrɔ cogo min na kɛnɛya ani furakɛli o sabatili la an ka jamana o kɔnɔna na minisiri ka nin taama in a kun filanan o y'a lase ANTIM o kɔnɔna na ANTIM min ni a ɲɛma dangan ani o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Thierry Dakuo ani a nɔkamaw u ye jabɔ kɛ ka yira minisiri a n'a nɔkamaw la jabɔ min n'a bɛ so in jɔcogo ani a masiriw a n'a kɔnɔfɛnw olu bɛna larawe cogo minnu na u y'o bɛɛ lajɛlen yira maa min ye o kɛ o ye maa min ye i ka dɔn ka fɔ a tamasiyɛn jataraw kɛ n'u ko ma architecte ale de ye o bɛɛ lajɛlen k'olu yira minisiri la. Maison du partenariat Bamako kɔnɔ yan nɔ ale ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila bi tarata in septembre kalo tile 18 a tun bɛ hakili falen ko fɔ dɔnnibaaw ɲininaw olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kulu kɔnɔna na n'olu ɲɛsin bɛ ji ani sigida lakanani o lahalayaw ma ka taabolo kɛ n'o ye bɛrɛbɛnni maamagoɲafɛnw sɔrɔli an ka kɛnɛyasow kɔnɔna na n'u ko ma ko paquet minimum wage établissement santé olu kɔnɔna na nin baarabolo in bɛ ka waleya cakɛda fɛ ni o ye coalition nationale campagne internationale pour l'eau potable et l'assainissement bakuruba fɔla CNCPA ani water aid olu ka baara ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na an kɛ jɛ an ka Mamadu Keita an ka ale lamɛn ale ye cakɛla ye water aid o kɔnɔna na a bɛna ɲɛfɔli k'an ye bi ɲɔgɔnnajɛrɛ a lahalayaw la. Paquet minimum wash o ye min ye o ye fɛɛrɛw de tigɛlen parce que jateminɛw kɛra k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow la sisan ji ni saniya ani bɛsaya kan ka kɛ paquet minimum ye mun ye min bɛ se ka bolo da k'a fɔ ko an bɛ se ka a fɔ jateminɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko o jiko la saniyako la ani bɛsayako la a tɛ taa ka min to dɔgɔtɔrɔso la o de ye paquet minimum ye a kɛra sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura in labɛnna direction nationale de la santé fɛ donc ani partenaire tɔw Water b'o la UNICEF b'o la ani minnu bɛ jiko ni saniyako ni bɛsayako la donc an jɛra ka a dilan ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka kunnafoni di journalistes de ma sisan pour que olu bɛ se k'a jɛnsɛn ni sɛbɛnfura min dilannen filɛ n'o ye paquet minimum wash dans les centres de santé dans les établissements de santé a bɛ ta jamana ka donc sɛbɛn de don a dilanna faso cikɛdaw de fɛ donc dɛmɛjɛkulu fana y'u dɛmɛ an fana bɛ jamana lase u ma tuma bɛɛ pour que a bɛ se ka jɛnsɛn yɔrɔ kelen tɛ jamana bɛɛ de don a bɛ se ka jɛnsɛn jamana donc fan bɛɛ la cogo min na donc baara bɛ ka k'o de kan papier dilanni ani a kɛli fana o fana tɛ kelen donc an b'a hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ bɛɛ bɛ wele bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que a bɛ se ka sɛbɛntiya cogo min na parce que n'a dilanna f'a ka waleya de donc o waleya in kɔni donc jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ dɛmɛjɛkulu jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ journalistes fana jɔyɔrɔ b'o la kosɛbɛ parce que papier dilanna donc caman t'a kalama f'a ka jɛnsɛn de donc an kɔni b'o de laɲini kɛ journalistes fɛ u ka a lakodɔn kosɛbɛ donc bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la pour que vraiment kɛnɛya ko ani ji ko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Nin tun ye Mahamadu Keita ye ale ye water aid o cɛkɛla ye a tun bɛ ka ɲɛfɔli k'an ye bi ɲɔgɔnnajɛrɛ o lahalayaw la. ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele min bɛ n'u ka ma festival régional Nuit du Wasolon tɔgɔla su a bɛna kɛ Sikaso septembre kalo tile 20 de ka kuncɛ tile 22 nata in
Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnnajɛrɛ in a ka kɛ ni jamana bolofara in kɔnɔna na ni o bɛɛ i ka dɔn ka fɔ sabanan ko fɔ yaasa fɛn min ye seko ni dɔnko o bɛ se ka sannayɛlɛn cogo min na laɲini ye o ye a ŋaniyara kulu min fɛ u k'o de ma association voix et musique pour l'intégration culturelle n'o ye ka seko ni dɔnko k'olu gafo ɲɔgɔn na bakuruba fɔla u k'a ma AVMIC ni di wasolon ni kɔni ye kɛnɛ min ni seko ni dɔnko tigilamaw u bɛna t'u bila u fila ni dɛbɛ la minnu n'u k'a jɔn bɛ u ka baaraw la kosɛbɛ a bɛna ta kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la soba kɔnɔna na min n'o tɔgɔ dalen bɛ Lamisa Bangali la Sikasokaw fɛ yen maa min n'ale ye nin baarabolo in n'ale ye a waleya AVMIC o tɔgɔ la n'o ye Abdoulaye Berté a y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ olu bɛ fɛ maaw u ka se ka fara ɲɔgɔn na cogo min na maaw ka seko ni dɔnko olu bɛ se ka mɛru ɲɔgɔn na cogo min na kɛnɛ kelen kan min ye ka dɔn k'a fɔ jamana bolofara sabanan n'o ye 3e région ye o kɔnɔna na Sikaso. Farafina bundakun kan an bɛ taa Afrique du Sud olu ka kiirisoba min bɛ yen n'o ye cour constitutionnelle ye a y'a ŋaniya bidonya in na k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ jirifura o mini ye n'an ko ma cannabis dɔw k'a ma juin u ye o mini o ɲangata ka o wuli ka bɔ yen k'a fɔ maaw i ka dɔn k'a fɔ yɛrɛkun kelen mini hukumu kɔnɔna na maa tɛna jalaki o la bilen Afrique du Sud ale kɔnɔna na ko nin ye balinako ye k'a sababu kɛ maaw tun ma sigi ni o sariya in o kɔni ye k'a fɔ maa bɛ se ka yamaruya ka juin min ni dɔw k'a ma cannabis k'a sɔrɔ i ma ɲangi sariya fɛ wa cour constitutionnelle ale y'a ɲini Afrique du Sud o wasadenw fɛ k'u ka sɛbɛn kɛ nin waleya in na sɛbɛn min ni o bɛ a kɔrɔ don k'a fɔ maa kana ɲangi bilen juin ale minni na Afrique du Sud jamana o kɔnɔna na Algérie ale bɛna bisimilali kɛ a bɛna bisimilali min kɛ o ye a ka jamanaden minnu n'olu bɛ Allemagne ni u tɛ sariya kɔnɔna na a bɛna olu bisimila u seginni ka na so k'a sababu kɛ u ka minisiri ɲɛma Ahmed Ouaya ale ye a jira fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ Allemagne o masamuso u ka taama dɔ senfɛ k'a fɔ olu jɛnna n'a ye u ka jamanaden minnu bɛ ni sɛbɛn t'u ka jamanadenya o sɛbɛntiya Algérie tɔgɔ la k'u jɛnna n'a ye u ka segin ka na so u bɛ taa maa 3,000 fɔ 5,000 baɲango minisiri ka fɔla Algérie jamana o tɔgɔ la nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka laseya balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam ale tun bɛ suya kɔlɛ la radio bɛnkɛ ale kumasoba in kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radioso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya ni nin nisɔndiya kelen ye aw ka wasa sɔrɔli kama n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bamara lamɛn a bɛ se ka taa cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira kan n'o ye malizoom.net ye n'a y'o kɔngɔn jufakɔnɔ nɛgɛjuru yalima cakɛbara sigita n'a tata a bɛ maraka fama ka journal Bamara a n'a ka kunnafoni tɔw a b'olu ye mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn a ka kanuya kurali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma sanga ni waati aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma inshallah maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye